Bɛrɛbɛrɛ tɔn min bɛ yen ni a bɛ wele ko Front National pour la Démocratie de la Constitution FNDC ni ale ye forobakuru ye mun sigilen don jamana ka sigikan ale lafasali kama. I ye weleweleda kɛ ko ka bɔ ka nisɔngoya tagama kɛ Laginɛ jamana kɔnɔna la ni mɔgɔ 5 olu jogora marifakisɛ fɛ nisɔngoya in sen fɛ ni kelen ta juguyalen don kosɛbɛ. Ni jate in a ma sɛbɛntiya fɔlɔ lahala wɛrɛw sira wɛrɛw fɛ. Ni kulu in a tun ye weleli kɛ ko ka bɔ ka nisɔngoya tagama kɛ basigi kɔnɔna la ani ka sɔrɔ a ma kɛ ni balawu ye. Konakiri alamisadon mun falenna ni nisɔngoya tagama ye jamana kɔnɔna la. U bɛ kan ka u digi fanga kan yaasa u ka fanga bɛ se ka segin cogo min na faso jama ma ani mɔgɔ minnu minɛlen don olu fana ka se ka bila ka d'a kan u ka hakili la u minɛlen don u hakilila de kan politiki siran fanfɛla la. Laginɛ jamana ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Mamadi Dunbiya ye layidu ta ko a bɛna fanga lasegin faso jama ma san 3 kɔfɛ. Ni mankan ninnu bɛnna ni wagati ye wagati min na farafinna tilebiyanfan sɔrɔ sinsili kan olu ka ciden CEDEAO u tun ye kalo 1 di Laginɛ ma septembre kalo 24 ko kana ni fɛnw kɛ cogoya wɛrɛ kalo 1 kɔnɔna la ko ni Laginɛ tɛ fɛ k'a ye ɲangili minnu sigira o kan dɔ kana na fara o kan.